أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم كأوفو كأول من دو أو فنفبك أنفلن وقتنا أو سجيرولا أمبي أوفو kanyin awfe aw ka fara anga dali masafu ka wali nyumando masami sona ka bino ya ambela jerelini ka barika bilibili ka da masara hamani ka soli chaya aminata dinka muhammadu rasulullah kisini nema ubana so dinguwi sallallahu alaihi wasallam ala ka anto ahoroma koso o kofe ka ikado anga chokorobafu no ya sayyid usman sharif madani haidara anaka dimba ya anaka nubawo bela jereli nyesiliki nani kanala ku salamu alaikum ka fulini tanni ka berebe ni watina ka di Sherifula TV fleba ka bela jerelima ku au bismillah du ani dimba ya kene konnala o ko mu konnala bi aw ni wele bla mo ko mi ma o ambalima musoyi no yi madame Kulubali Maimuna Kulubali nali association wulika job muso présidenti Maimuna ini wula msianula matu somo go torostera kudi bashiti basweste aywa ambi foki wala nyumando anyu wele blima yanga wele jabi ambi barka dayi ajara anye alaka emission to alaka nogoya aywa fuli kami be Maimuna yere fana bulu kanyashi emission du andimba ya fle baka bela jerelima yana nga do bara konna ajara je be salam bla bela jele ya be fu ga wakati la ajara ne kosebe ne wule la ka ne ke invité Sherifula TV la ajara ne kosebe abenama me Sherif na ka demba ya me bela jelen fu ku haidara me Sherifula TV mo bela jelen fu mo munu fana be ka anfle ne wakati na be bela jelen fu be ka demba ya fu fana me nga sotigi fu ale mi yere sona fana ngana me nga association kono mo bela jelen fu oni yere balma oni sigi no bela jelen assalamu foli jara bela jerelinye foli lamini aywa amina jebi anflebagaw ka masala feminka komi emission retka ya fochugo mina du ani dembaya nimba chama fana ka dembaya kono nala o ye fen jumanyi e ka don sina ya furube anga du kono no balimaya ube anga du kono muso bi fara nyogonka du kono nawla ni muso fara la nyogonka o ba jira ka fo bange ubi fara nyogonga no ye ala bi de minu do angari jigela o de nu mana do angari jigela nolu fana fara la nyogonga du akacha ala fe hal ni du fitini do abeke Dubai ali bi ala ka nga du bunya ku ya kubaya katimeni bela jerelinka ala ku ke ala kira horoma koso sallallahu rasuli aywa o kofe o de yatu amena masala bi sabula de nu mana fara nyogonga ambai krengere ni nyala sina ya furu konnala dembaw an chama ba pleni ko wulumali be dewni nyogonche ko che abeni fe ate ni fe ubi wa aben dewu fe ate karsa dewu fe o fana be no o na manya ko be ke an wadu kono nawla bamanan kuti sigi ka fo o yi damunyi kono bara lachi muru o yi dabara di anga je anga masala bunya ani karama kono nala ka nyogo na famunya du kono nawla ka bulodi nyogo make du kono nawla ka soro no do make dakere boy o do make damere boy o do make nyamunun tigay o do make nishinye tay wali makoromatikeli muso andi kilinyi anga je anga bulodi nyogo ma anga du anga lafia ambeka lafia bukono o kama bi amenani emission inta ka wala like an furu cew ka famu an balima ke ka famu an musola ka yere an fana ka famu utuma aw bismillah du ani dembaya ale kene konnala aywa ay do keni ne fana bi bamanan fla chamancela bi Kulubali ke ani Kulubali muso fla ni bamanan nga sigi o mano de o kuma ay do kenyi nala sona aywa o kofe ni ma famu ne ka foka na bamanangana atubabu kana ma l'égalité des enfants de la famille polygamique haklila abi famuya l'égalité des enfants de la famille polygamique donc amina masala femi kambi we nindi mai yani anga du tem kono iya irana yi association wulika jo muso présidenti association wulika jo muso auka association muna asigi ka tokoda ku wulika jo muso ali jarani
Nya fongo association wuli ka jɔ muso kan ka wuli ka jɔ muso ni sigili mankan bilen an bɛ wagati na fo muso ka wuli de ka dɔ kɛ ka dɔ ɲɛɲini ka se dɔ la o la an y'a tɔgɔ da association wuli ka jɔ wa ne ni n ka muso wulilen don tuma bɛɛ an bɛ baara kɛ awɔ ayiwa o diyara an ye aw wulilen don ka jɔ tuma bɛɛ aw bɛ baara kɛ tiɲɛ na i y'a fɔ cogo min na muso kɔni n'i ye musoya yɛrɛ kɔrɔ dɔn i b'a dɔn ka fɔ ko muso k'a ni sigi man kan sabula i bɛ baara la o i tɛ baara la o n'i ye musoya yɛrɛ taabolo ta k'a lajɛ hali du kɔnɔna la muso de y'a ni wuli ka jɔ de don o de la muso b'i diya muso salabagatɔ t'i diya a furucɛ t'i diya a den t'i diya a balima t'i diya ala kana salaya sa an o kɔfɛ Mayi i y'a yira sisan k'a fɔ ko aw bɛ baara kɛ aw ka baara bɛnnen don mun ni mun ma an ka baara ye an bɛ situlu an ka baara yɛrɛ base b'a situlu an bɛ situlu dilan an b'a yɛlɛma ka kɛ safinɛ an b'a mɔni tulu dilan an b'a kunna kɛ tulu dilan an b'a dala kɛ tulu fana dilan an bɛ situlu yɛlɛma ka k'o ni tulujɛ safinɛ an b'olu k'a la fɛn caman caman bɛ safinɛ modèle caman bɛ n'an b'a kɛ mais i b'a sɔrɔ an ka base yɛrɛ ye situlu de awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa an b'a ye fana tuma caman an b'a mɛn ko aw ka association bɛ bonyaw kɛ dɔgɔtɔrɔsow la yali o association wuli ka jɔ kelen de don ou bien o ye association dɔ wɛrɛ de jate anw yɛrɛ de don anw association de don ne ni n ka muso an bɛ to k'a lajɛ chaque fin du mois an bɛ wari dɔ fara ɲɔgɔn kan n'an ye wari fara ɲɔgɔn kan donc ni fɛn 8 mars sera tan yɔrɔ 8 mars yɛrɛ musow ka don ye an b'an ka boîtini ninnu an b'u ci an b'a lajɛ n'an sera ka mun sɔrɔ fana ka fara kan an bɛ taa fura de san fura an b'a san an b'a di an ka dɔgɔtɔrɔso CSCOM bɛ Kalamankura fe yɔrɔ la an b'a di o dɔgɔtɔrɔso de la ayiwa n'an y'a di yen fana an bɛ dara fana san an bɛ taa ni dara fana ye yɔrɔ banabagatɔ dɔw bɛ taa urgence la i b'a sɔrɔ dara tɛ k'u bolo donc an bɛ taa ni dara ye an bɛ safinɛji fana dilan ka fara kan an bɛ taga n'a ye an bɛ taa di olu ma o de y'an ka baara ye an bɛ aw fo an b'a fɔ k'aw ni fasoden ɲuman ye o tuma na a bɛ taa nafolo min na ala k'a jidi yarabi ala k'a kɛ siniɲɛsigiw ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin ye fɛn ye min cɛ ka ɲi faso dɛmɛ dɔ baara don ayiwa o kɔfɛ Mayi an bɛna don an ka thème kɔnɔna la n'o ye ka denw kɛ kelen ye duw kɔnɔ sinaya furu bɛ du minnu kɔnɔ Mayi farafina an bɛ fara ɲɔgɔn kan du kɔnɔnaw la an bɛɛ b'a dɔn sinaya ye min ye anw fɛ yan a ka ja kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ba Maliba kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ anw ka du kɔnɔ hali ni kelen b'i cɛ kun i b'a sɔrɔ denw bɛ fara ɲɔgɔn kan kan sinaya b'a la sinaya furu fana ye a damata ye ayiwa e hakilina ye mun ye thème in kan ne hakilina ye min ye thème in a ka ɲi a diyara n ye fana a diyara n ye a ka ɲi fara n ka ɲɔgɔn na ka di ni kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ni mɔgɔw n'aw farala ɲɔgɔn kan a cɛ ka ɲi ayiwa n'aw farala ɲɔgɔn kan a tila ka kɛ dilannikɛlaw ye ɲɔgɔn kan a cɛ ka ɲi wa denmisɛnnin bɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ lamɔko kelen ɲuman ye a fana cɛ ka ɲi ne yɛrɛ ka jate la awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala k'an fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ tilen k'o dugawu kɛ ko ala k'an kafo ala kan'an kafo ka di diɲɛ ma ayiwa n'i y'an kafutɔ ye ka di diɲɛ ma o ye nin yɔrɔ in de ye bɛnbaliya bɛ du minnu kɔnɔ bolodi ɲɔgɔnma tɛ du minnu kɔnɔ wolomali bɛ du minnu kɔnɔ olu de bɛ kafo ka di diɲɛ ma sinon ni aw bɛnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wallahi ni koko ma pɛrɛ basa tɛ don a bɛ yɛlɛ dɛnɛn de fɛ o tuma ala kana an ka duw pɛrɛ ayiwa an bɛ tila an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sabula nin bɛ du caman kɔnɔ an ni mɔgɔ tɛ an kan tɛ mɔgɔ ma an ni bilasirali don o tuma na an ka ɲɔgɔn bilasira komi an y'a fɔ émission daminɛ kɔnɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn lafaamuya an ka baro kɛ o bɛ maa sɔn fɛn dɔ la n'an k'i ɲininka i t'a sɔrɔ a kɔnɔ donc faamuyali ka sɔrɔ kuma in na Mayi an ko sisan ko fara ɲɔgɔn kan est-ce que anw ka du kɔnɔnaw la en tant que musow diyaɲɛ bɛ yen en tant que nata bɛ yen en tant que cɛ ma kɛ cɛ jɔlen ye est-ce que a bɛna se ka den fara ɲɔgɔn kan
k'u bɛɛ gosi bere kelen na ka kɛ kelen ye wa an ka du kɔnɔ an bɛ se k'a kɛ yan a ka kɛ cɛ ye a ka kɛ muso ye est-ce que an bɛ se k'a kɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin yɔrɔ dɔ la a ma nɔgɔn dɔɔnin parce que ni dutigi yɛrɛ nana kɛ e y'a yira du kɔnɔ e bɛ muso dɔ fɛ ni muso dɔ ye a ma nɔgɔn ou bien e k'a yira e nata bɛ du kɔnɔ a ma nɔgɔn ko i bɛ se ka denw fara ɲɔgɔn kan parce que ni mɔgɔ kelen don i bɛ se ka farali kɛ ɲɔgɔn kan mais ni mɔgɔw cayara du kɔnɔ surtout a ka kɛ kan sinamuso den soit a ka kɛ i yɛrɛ muso fila ye e ka taa yira ko dɔ ka di e ka tɛmɛ dɔ kan a denw farali ma nɔgɔn ɲɔgɔn kan a farali ma nɔgɔn ɲɔgɔn kan dutigi bolo awɔ o ye ne ka faamuyali ye awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni a bɛ du caman kɔnɔ an tɛ sɛgɛn o la an tɛ ɲinɛ o la du caman bɛ yen i b'a mɛn musow b'a fɔ ko karisa yɛrɛ y'a ka du ci yan'a ka se a saya ma i b'a sɔrɔ den dɔw b'a fɔ ala ka si ni kɛnɛya di ne ma si ni kɛnɛya o de bɛ mɔnɛ bɔ n'o tɛ fɛn caman bɛ yen min kɛra ne la du in kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ mɔni rankini ye a dun a kɔlɔlɔntan tɛ a kɔntan tɛ an t'a kunbɛn kabiri a ma taa yɔrɔ jan o de ye émission in sigikun ye an bɛ aw fo o kɔfɛ Mayi n'i ye jateminɛ kɛ hali bi fɛn o fɛn kun de b'a la adamaden a bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ sababu dɔ de b'a to a b'a kɛ e yɛrɛ bolo e bɛ se ka kun belebeleba jumɛn de di nin waleya in ma min b'a to ni nin bɛ kɛ du kɔnɔna la n'o de ye ka denmisɛnninw woloma k'u bɔ ɲɔgɔn na ka danfara don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ka fisayamanciya don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fisaya dɔ ye ayiwa i k'o ɲininkali diyara n ye o yɛrɛ bɛ sɔrɔ den masa ka ye den dɔ ka diɲɛ ka tɛmɛ den dɔ kan o bɛ bɔ denw yɛrɛ fana la n b'a fɔ cogo di n ko bɛ bɔ den na den yɛrɛ filɛ n'i bɛ masa sago kɛ i bɛ diya masa ye don mais den min tɛ masa sago kɛ masa tɛ girin ka da o tigi kan i y'a ye wa donc den bɛ masa ka kuma lamɛn i b'a ye ni ne man d'a ye i b'a to yen i b'a bonya masa b'o de fɛ o de ka d'a ye fana mais den min tɛ masa lamɛn i tɛ masa sago kɛ fɛn o fɛn ka go a ye i b'o kɛ ko min man d'a ye i b'o de kɛ yɔrɔ man d'a ye ka taa i bɛ taa yen kuma man d'a ye k'a fɔ i b'o de fɔ o den sugu i b'a ye olu ka ko ka dɔgɔ dɔɔni o masa bolo min b'a ka kuma mɛn min b'a diyaɲɛko kɛ min b'a sago kɛ o de ka d'a ye ne yɛrɛ o de faamuya awɔ ayiwa e hakilinata ye mun ye minnu fana b'a fɔ ko ne den man d'a ye ka sababuya kɛ ne yɛrɛ man d'a ye karisa den ka d'a ye ka sababuya kɛ karisa yɛrɛ de ka d'a ye donc ne kɔni ala ye furu latigɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ mais ne ka ko man bɔ a ma ou bien ala ye n sigi a balimakɛ kun mais ne ka ko man bɔ a ma o de la a tɛ ne fɛ a tɛ n den fɛ e hakilinata ye mun ye o kan ayiwa n'i y'a ye k'a man di ye i b'a ɲini fɔlɔ k'a lajɛ mun de y'a to e man di ale ye n'i sera k'o ɲini k'o dɔn nin sababu in de b'a to ne man d'a ye i bɛ o bila aw bɛ bɛn mɔgɔya yɛrɛ bɛɛ ye hali i denw ka côté fana i b'a jateminɛ ni denw bɛ min kɛ n'a man d'a ye i bɛ to k'a fɔ denw ɲɛna hali n'a sɔrɔ ne man d'a ye mais nin man d'a ye aw fana kana o kɛ mais ni e tora ten tɔ aw tora o bolo kan e man d'ale aw bɛ to ten f'a bɛ taa don denw na a cɛ man ɲi a bɛ sigi gɛlɛya a bɛ denmisɛnninw yɛrɛ ka sigi gɛlɛya donc a bɛ juguya la ka denmisɛnninw kɔnɔ ka na awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ denmansaw ye hali bi an ka jɛ an ka ɲɛɲini ji ɲɛmajɔlen na mɔgɔninfin a tɛ goya mɔgɔ ye gansan den bɛ goya cɛ ye yɔrɔ yɔrɔ du kɔnɔ i b'a sɔrɔ kun belebele b'a la sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni den goyara i sinamuso ye n'o y'i badenmuso ye n'o y'i dɔgɔmuso ye i b'a ɲini a bɛ dilan cogo min na bɛɛ kana ta dusu fɛ bɛɛ kana dusu bila hakili ye n'o kɛra bɛɛ an tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni tiɲɛni tɛ nka tuma min na i yɛrɛ b'a dɔn sinamuso bannen don den na e k'a minɛ ni hakili ye e ka dilanni sira ta lala ni ala nana n'a ka na ye sinamuso ye ni ala y'a kɛ jɔn kunna den ka hakili ɲuman d'a ma tagalen ɲɛfɛ a bɛ den in ka ko a b'a minɛ ni hakili ye ko vraiment a ba yɛrɛ ye bonya ni min ta k'an sɛgɛrɛ ne bɛ den in to a ba kɔsɔn an kana ɲinɛ kɔsɔn kɔ diɲɛ dara kɔsɔn de don
bɛ tile ka fɔ an ye alikiyama fana kɔsɔn de don wa kabiri diɲɛ in kɔnɔ yan an ka ɲɔgɔn minɛ n'o ye n balimamuso n balimakɛ den an ka denw kɛ kelen ye du kɔnɔ o de nafa ka bon an bɛɛ ma o kɔfɛ Mayi n'an ye jateminɛ fana kɛ du kɔnɔna la nin bɛ kɛ den minnu na i b'a sɔrɔ a den caman bɛ yen min baw bɛ a du kɔrɔ la i komi an y'a fɔ émission kɔnɔ cogo min na dɔw b'a fɔ ko n den baaralen de don k'a fa ɲala cun ka k'a kan dɔw b'a bila fɛn caman kɔnɔ n'a kɛra a bɛ kɛ wagati min na muso min ni e jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔ i fɛlen don i dala kuma bɛ lamɛn i bonyalen don n'i y'a bila yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ a bɛ yen wagati min na a bilennen bɛ den da la a bilennen b'a ba da la o wagati e muso min n'i fɛlen don du kɔnɔ e ka dɛmɛ kan ka kɛ mun ye ka se nin den n'a masa i ka dɛmɛ kan ka kɛ min ye fɔlɔ fɔlɔ i b'a ɲini fɔlɔ bangebaga cɛman fɛ i b'a ɲini ale fɛ fɔlɔ k'a la faamuya a ka denmisɛnnin ninnu ten a ka den bɛɛ kɛ kelen parce que den bɛɛ y'ale de jeli den bɛɛ b'ale de ka wolosɛbɛn na wa den ninnu taara ka na cogo cogo den ninnu y'ale ta o tɛ se ka kɛ muso ta ye u bɛ kɛ ni o de ye muso min e ma ka di don min na i b'a ɲini den bɛɛ ka kɛ kelen du kɔnɔ i b'a ɲini cɛ ka kɛ den bɛɛ fɛ mɔgɔninfin i b'i bi dɔ t'i sini dɔn wa i yɛrɛ bɛ den dɔ bange i b'a sɔrɔ o t'i ta mais i bɛ ban den dɔ la k'o fana to yen a bɛ se ka kɛ don dɔ o bɛ n'i ta parce que e bɛ don min na i b'o de dɔn mais sini i tɛ o dɔn mais muso n'i kɛra muso ye k'i jara cɛ i denw jara cɛ mais i b'i jija du kɔnɔ i k'a to bɛɛ ka hakɛ kelen den bɛɛ ka kɛ hali muso ninnu aw muso minnu bɛ yen ale de faralen kan i farala kan i jija a ka kɛ bɛɛ fɛ a cɛ ka ɲi a ka ɲi mɔgɔ ma fana o ye ne ka faamuyali ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka min fara i ka kuma kan i y'a fɔ cogo min na o kelen de don muso Ala yɛrɛ ko a kɛra muso ye a kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye i ka se to ye i ka sabali Ala faralen don sabalibaga kan o bɛ tilen ka fɔ an ye an b'o mɛn an ka maakɔrɔw la an b'o mɛn an ka dɔnnibagaw la ko Ala yɛrɛ bɛ sabalibaga de fɛ wa Ala faralen don sabalibagaw de kan e min bɛ se ka sabali k'a dɔn ko se b'i ye bi k'a bila sabali minɛn kɔnɔ wallahi o ye fɛn belebele de ye k'a dɔn ko se b'i ye ka sinaya minɛ k'a bila kɛrɛfɛ ka adamadenya sira ta ka Ala sira ta k'i sinamuso sɛgɛrɛ n'a ye ka cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ don ani cɛ ka tila ka cɛ dusukun salo a ka yafa a den ma o fana ye fɛn belebeleba ye nka an b'a ye n'a bɛ kɛ bi na anw bi musow an denw an dɔgɔninw olu b'i disi gosi n'a ye de cɛ mana kelen fɔ a ka ca la dɔw bɛ kuma u bɛ don fɔ an musow kun i b'a sɔrɔ ba yɛrɛ de sera den na mais cɛw t'o faamu o de y'a to an ka maakɔrɔw b'a fɔ ko ni den ɲana ko diɲɛ bɛɛ ta don ko n'a tiɲɛna k'a ba kelen ta don donc musow an yɛrɛ damaw an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka fiɲɛ bɔda di ɲɔgɔn ma an ka sigi nɔgɔya ɲɔgɔn bolo o nafa ka bɔ an bɛɛ kan hakili la mɔgɔ minnu bɛ ka an lamɛn u ka kan ka se ka u ka tata k'o tɔmɔ kuma in kɔnɔ o kɔfɛ Mayi an b'a ye denw bɛ mɔ u bɛ mɔ ni rankini dɔw ye Ala bi yɛlɛma kɛ yɛlɛma masa ye Ala ye den dɔ n'a ba bi gɛrɛntɛ kɛ furu kɔnɔ u bɛ kɛ den kɛrɛfɛ ye mais tagalen ɲa Ala bɛ lasegi kɛ den bi fɛn sɔrɔ ɲabo bi bɔ ba ɲa la den bi fɛn sɔrɔ ba bi kɛ muso mandi ye a bɛ bɔ muso mango la o mana kɛ o wagati kɔnɔ an b'a ye an muso dɔw fana anw fana yana an ka kɛ yafabaga ye an b'a fɔ de he i denama karisa ye nin k'i la tan a ye nin f'i ma tan n ko a delila k'a ka nin minɛ ne la i fa delila ka nin kɛ ne la tan est ce que nin bɛna ne yafa ye du kɔnɔ a bɛ rankin tɔ bonya a bɛ hɛn tɔ bonya n'o ye bɛnbaliya ye ka na ni kɔlɔlɔ ye kululu
kɔlɔlɔba ka don den n'a fa cɛ den ka sigi k'a fa kɔnɔ k'a ye nin kɛ na ka tɛmɛ a ka sigi k'a ba sinamuso kɔnɔ k'a ye nin kɛ na ka tɛmɛ ka sɔrɔ ba sinamuso in de y'a woloba ye e min ye den ye Ala y'a don i garijɛgɛ la tiɲɛ don mais i sinamuso de ta ye den ye donc e ka kan ka mun de kɛ walasa i den ka kɛ yafabaga ye ji bɔnnen tɛ se ka cɛ mais a ka yafa e min ye ba ye i kan ka mun kɛ ne b'a fɔ n den ɲɛna alhamdulillah ne b'a f'i ye an bɛ Ala fo Ala ye kunu kɛ ka tila ka na bi yira an na donc i bɛ Ala fo kana juguya foyi da i dusukun kan kana juguya kelen kana da i dusukun kan i bɛ yafa i fa ma n'i y'a mɛn e yɛrɛ bi sɔrɔ i fa de ye Ala ye i fa di Ala ye e di i fa de ma i fa k'i di ne ma ne kana de ye diɲɛ na Ala de ye o kɛ n'o ye ko k'i la ne bolo a ye mara de k'i la a don a digi de la hakɛ tɛ den ni masa cɛ wa ne sinamuso min filɛ nin de y'i ba ye nin de y'i ba ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan wa i b'i yafa ma fana wa ko kɛra i b'i yafa n'a sɔrɔ Ala ma se ka fosi k'i ye halisa i dusukun bɛ taa tɔ mais Ala y'i sɔn Ala y'i yɛlɛ san kɔni i bɛ kɛ yafabaga de i b'i yafa i bangebaga ninnu bɛɛ ma wa hakɛ t'i n'u cɛ wa jo t'i n'u cɛ wa kana u juguya minɛ i kɔnɔ kana k'i b'u den juguya minɛ i kɔnɔ ne tɛ sɔn o ma ne kɔni ne b'o de fɔ n den ɲɛna a ka yafa ɲɔgɔn ma i ka yafa wa yafa yɛrɛ deli masa ninnu fɛ yafa ɲini u fɛ komi i bɛ ne fɛ cogo min k'e fɛ ten an ka ko bɛɛ di Ala ma ne b'o de fɔ a ɲɛna ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn wagati ale y'i terun ka gɛrɛ an bɛ min fara o kan musow k'a dɔn den Ala b'a dɔn muso kelen de sugu n'a dɛbɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka diɲɛ bɛɛ muso de cɛ den ye ni muso n'i y'a dɔn musoya ye min ye i t'a de ye diɲɛ bɛɛ ye ni den i dɔgɔmuso wali i kɔrɔmuso n'o y'i sinamuso ye i badenmuso don i sinji don a ma k'i den fɛ tiɲɛ don a ye cɛ su ka bila i den na tiɲɛ don nka nin bɛɛ kɔfɛ ni Ala ye nɔgɔya da kɛ den ye n'a ye mɛtiri da fini na ye a fɔ a ye ba fɔlɔ ta d'a ma n'a nana ni sogo ye a fɔ a ye taa di ba ma n'a nana ni jɛgɛ ye a fɔ taa di ba ma ka na malo ka n'i den tɔgɔ d'a kan so sara kuran wari ka n'i den tɔgɔ d'a kan worobinɛ wari ka n'i den tɔgɔ d'a kan ne ko Ala min y'a sɔn ka du bɛɛ gulɔ a la e ye mun di Ala ma i ma wabɔ a ye donc n'a y'a kɛ i ka sɛgɛn kɔ don i ka muɲu kɔ don nka n'an ma sabali anw yɛrɛ de bɛ ka tila ka kɛ kɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara musow Ala ye diɲɛ don o don da Ala b'a dilan ka d'an ma an yɛrɛw b'a tiɲɛ an ka hakili to ni yɔrɔnin na ne ni mɔgɔ tɛ bilasiralikan don ayiwa Mayi wagati ale sera signalement dira a ma ko wagati sɛbɛkɔrɔ korona bilasiralikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin denmasaw ma nin waleya in kan du kɔnɔnaw la n'o ye ka danfara don denw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ yɛlɛ ka dɔ jigin halisa n bɛ segin o kelen de kan n b'a fɔ du kɔnɔ surtout anw musow yɛrɛ n b'a fɔ a ye an ka den bɛɛ kɛ kelen den bɛɛ kelen den bɛɛ kelen en tant que denw de bɛ fa la ou bien denw de ye kɔrɔ ni dɔgɔdenw ye n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ye bɛɛ kɛ kelen hali n'u tɛ ɲɔgɔn kan a ye denmisɛnnin bɛɛ kɛ kelen a y'u minɛ k'u kɛ kelen ye a ka conseil kelen d'u bɛɛ lajɛlen ma mara bɛɛ ka kɛ kelen a cɛ ka ɲi ne kɔni ne bɛ o de dɔn n ka conseil ye dutigi cɛlamɔgɔw fana n b'a fɔ olu fana ɲɛna a ye den bɛɛ minɛ aw kana ko se bɛ muso in ye bi ka tɛmɛ ni muso in kan donc ne bɛ tugu n'a den de kɔ ka dɔ in n'a den to a y'o dabila a ye den bɛɛ kɛ kelen i bɛ bi la i tɛ sini dɔn yayiwa donc n'i ye den bɛɛ minɛ cogo kɛ kelen a fana cɛ ka ɲi o ye i yɛrɛ ka tɔgɔ duman ye u ka mara bɛ ɲɛ o la a dusukun juguya bɛ yen a bɛ b'u la kosɛbɛ awɔ ayiwa folikan min b'i bolo ka émission kun cɛ nin diyara ne ye kosɛbɛ ne kɛra invité a diyara ne a bɛnna ne ma ne b'i yɛrɛ fo Matu ka Sirifila TV bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Sanata Jɛra fo kɛrɛnkɛrɛnnen la ani n ba o ni n ka association mɔgɔw o ni n cɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o ni Jelika n dɔgɔnin Lagare n b'ale fo n bɛ n ka famille bɛɛ lajɛlen fo ni Bintu min accompagné ka na ale bɛ n kɔ kɛnɛ ma n b'a fɛnɛ fo a diyara n ye a bɛnna ma merci beaucoup an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ ka émission kun cɛ an bɛ min fɔ denmasaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw musow cɛ ka ban den na a dɔw bɛ bɔ a la ni magara an denw na a bɛ digi an na n'i y'an denw kɔrɔfɔ a bɛ digi an na sabula k'an sinamusow bɛ yen ko duba kɔnɔna de don muso dɔw bɛ yen
u bi cɛ kɛlɛ ni cɛ ye den corriger u bi cɛ kɛlɛ a bi dɔn dumuni sigi cogo la a bi dɔn cɛ fo cogo la ka bɔ baarakɛyɔrɔ a bi bɔ cɛ ka cimisɛnninw kɛ cogo la n'o kɛra cɛ yɛrɛ fana b'a yɛrɛ minɛ koyi muso bɔ cɛ ni den cɛ si bi se yɔrɔ dɔ la muso bɛ kɛ nafigi de ye cɛ n'a den cɛ n'a ye fɛn kɛ min ma bɛn muso de b'a la se fa ma fa b'a corriger ni den y'a dɔn yɛrɛ ko ba ni fa bɛ complicité la ale kan a bɛ siran a bɛ fɛn caman to yen donc an ka hakili to nin yɔrɔ in fana na o bɛɛ ti den nagoya ɲɛ ye donc musolakaw an bɛ min fɔ ka segin a kan an ka denw kɛ kelen ye se bɛ min ye se tɛ min ye an ka denw kɛ kelen ye an bɛ musow fo nin yɔrɔ la minnu bɛ yen n'u y'u yɛrɛ denw bila ka sinamusodenw ta ka kan sinamusodenw ta ka du den bɛɛ kɛ kelen ye u ti mɔrɔsɔ di den ma du kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a tɛ du den bɛɛ bɔ o musow bɛ yen u ti don n'a ye so kɔnɔ a tɛ dugu dilan jukɔrɔ a tɛ bɔ n'a ye kɛnɛma ka taa d'a ma terimuso dɔ bara wali kiri gɛrɛn na n'u bɛ na n'a ye u b'a cɛya de ka du den bɛɛ sɔn wa fɔlɔ la o de tun ye mara kɛ cogo ye bi ta in ni ala sɔnna an b'a bila yan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ émission in tɔ kɔnɔ sigi wɛrɛ la inchallah ala k'a fara an si kan an bɛ aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ waleɲuman dɔn maa o maa bɛ yen k'i bɛ ka serifula filɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuhu ala ka sigi wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na n'ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu rasul a k'an bɛn